الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام. بلو مولا دون بينا لك خيرك أنه يالك أنه سؤالك أنه وسا لك اللبن والمن أنه سلامي لك الدم سلامي لك قرطة سلامي لك وسا الدم هو لما أنه قرطة لك أنه وسا لك الله ما كسر لما صلى على محمد وسلم كما دل شمنتي بي an b'a fɛ ka kuma adamaden ni ala cɛ adamaden ni ala cɛ al adabu ma Allah ma bi ka lahala o lahala la ni ala kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na parce que n'o tɛ silamɛ kɛ ka silamɛya tɛ mun ye inshallah i kana ɲinɛ ala kɔ tarfata ayi ni tugu ni ɲɛ yɛrɛ furancɛ i kana ɲinɛ ala kɔ sani ni wakati bɛ ala ka k'i ɲɛkɔrɔ ni fɛn min fɔra i kɔrɔ ni ka da ala fɔlɔ de kan sani i ka jaabi dɔ kɔnɔ ni ye ala ye wa ko sɛnɛ jaabi i b'o di wa a jaabi bɛ nɔgɔya i ma fɛnɛ diɲɛ fɛn o fɛn n'a ye ko o ko nana ni ko ba don ni nin n'a f'i ye ala bonya n'a ye fɔlɔ n'o kɛra u nana min f'i ye i b'a ye fɛn ncinin don o tuma fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i bɛ seli la o i ɲɛ ka kɛ ala la i tɛ seli la o i ɲɛ ka kɛ ala la bato o bato n'i b'a kɛ i ɲɛ ka kɛ ala la o de kosɔn silamɛya laban Seydina Jibril nana kana ala kira ɲininka fɛn minnu na a y'a ɲininka fɛn laban min na n'o de kɛra ka silamɛya samasen 5 dafa yɔrɔ silamɛya samasen 5 ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah a filanan iqamu salat a sabanan ita'u zakat a naaninan sawmu ramadan a duurunan hajju baitillahil haram kin fɔra atlara kana ɲininka sa ko mal ihsan ihsan kɔrɔ ye jumɛn ni nin bɛɛ kɛra mun b'a ɲɛ i bolo sa nin bɛɛ ni bɛ seli ɲɛ i bolo ni bɛ sun mun b'a ɲɛ i bolo ni bɛ jaka bɔ mun b'a ɲɛ i bolo ni bɛ hiji kɛ mun b'a ɲɛ i bolo parce que nin yɔrɔ in fo nin de ka faamuya o de kosɔn u y'ale bila fɛn bɛɛ ɲɛ ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله كما رسول الله بقول لا إله إلا الله يفضل ربنا وتما إني على بكني يوم فتشودي أنا ولا عندي نياني هو بس تكون حساب يجمعي سن أنا كذا كمان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك fɛn bɛ nin kɔnɔ i ka ala bato ko b'i ɲɛ bɛ ala la i ɲɛ b'a la i bɛ k'a bato yɔrɔ la salaya t'o la e ka maa ba sigilen bɛ ne ka baara kɛ i karamɔgɔ sigilen bɛ walima i fa sigilen bɛ walima i ba y'i bila baara dɔ la ba yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ kan i b'o kɛ ko ci o ci ɲina ba n'i ka nisɔndiya i kɔrɔ bon n'i bɛ ala bato i k'a kɛ komi ala sigilen ɲɛ b'i la e ɲɛ b'a la a ɲɛ b'i la a y'i fila fara ɲɔgɔn e ɲɛ b'a la a ɲɛ b'i la bon n'i ma se k'o kɛ i k'a dɔn ala kɔni ɲɛ b'i la ni e ɲɛ t'a la ala ɲɛ b'i la bon mumini ka mumini tɛ dafa fo i ka ala de ye fɛn o fɛn n'a bɛ na o de ye maa ye kiraw ka lahalaw la nabila Musa n'a ka mɔgɔw ala ye yamaru di Musa ma olu bɛ baara kɛ ni ala ka yamarukan ye yamarukan min u ɲɛ bɛ ala la a kɛtuma i yamarula i ka nin kɛ i bɛ k'a k'i dalen b'a la ko ala ɲɛ b'i la misali la i bɛna taa hiji la i y'i sara somɔgɔw la kabini i sara i k'a dɔn ala ɲɛ b'i la i taara se aviation na ala ɲɛ b'i la i bɛna gɛlɛya o gɛlɛya ta ala ɲɛ b'i la i bɛna don avion kɔnɔ ala ɲɛ b'i la fo ka t'i jigin ji da ala ɲɛ b'i la polisiw ni douaniers bɛ n'i ka kow sɛgɛsɛgɛli min kɛ ala ɲɛ b'i la nin bɛɛ la f'i k'o danga n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn i ka hiji ɲɛna est-ce que ni nin bɛ mɔgɔ kɔnɔ i bɛ kota kɛ wa i ma ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko la yazni zani hina yazni huwa mu'min a ko jinɛya kɛra ti jinɛya kɛ waati min n'a bɛ jinɛya kɛ ka sɔrɔ mu'min don mu'min don cogo da n'a dɔn ko ala ɲɛ b'a la t'a kɛ a fɔra i ye cɛ dɔ waribatigi don a ye muso dɔ n'a sɛgɛrɛ kuma y'a sɔrɔ muso in sɔrɔ a nana ko cɛ ka hinɛ a la cɛ ko ne kɔni bɛ se ka hinɛ fɛn min na n'i b'i yɛrɛ d'u ma n'a ka f'i fɛ ala bɛ taa kɛ muso ma sɔn a taara a seginna ka na cɛ ko
wari caman filɛ balo caman filɛ lɛni n'i yɛrɛ den b'o d'i ma muso ma sɔn taara kuma bɔnna a nana ja ala bɛna cɛ kanan sira b'o de la ani nami a ko n ye min fɔ n sɔnna cɛ wulila a ye so labɛn fan bɛɛ tugu ko muso k'i labɛn muso ko wo dɔ bɛ yen k'o ma tugu dɛ a ko wo dɔ bɛ yen o ma tugu dɛ fenêtre dɔ bɛ yen o ma tugu a ko ye tɛnɛ jiri ye a ko ala ɲɛ b'an na fenêtre min fɛ k'o de ma tugu nin fɔ yɔrɔ min kɔrɔ limaniya ye cɛ minɛ ordre kelen bɛɛ lajɛlen ala ɲɛ sira nana la adamaden bɛ kana maa de sababu la maa de bɛ dɔ kana kuma fɔcogo ani ba lahalaw tuma ni a y'a sɔrɔ ni dungo selen bɛ cɛ la waati min a y'a sɔrɔ ala ɲɛ sira fɛnɛ selen muso la nin waati muso ka ala ɲɛ sira ye cɛ ka ala kuta gɛn ka bɔ yen ni sɛtani ni ala ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn ala bɛ sɛtani gɛn ka bɔ yen cɛ tugura jɛnɛ ko ma bɔ n tun fiyewu fɛn fɛn kan ka di muso ma a y'a bɛɛ d'a ma cɛ yɛrɛ yɛlɛmana misiri la sani ka saya s'a ma min de y'i ka ala ye an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak ala kira ye bi batan fan fila de fɔ i y'a faamu fa min bɛ ɲɛsinnen bɛ ala ma a y'o fɔ ani min ɲɛsinnen bɛ e yɛrɛ ma ka taa ala ma min bɛ ala fan tɛ ka na n'o ma se k'i waju min bɛ bɔ i yɛrɛ la ka taa ala la o ni n'o ye minɛnw ni waju ni ko ni nin kɛ ala ɲɛ bɛ na dɛ ala ɲɛ bɛ na e ka ala yeli o yɔrɔ la o bɛ komi fan fila bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la i ka ala bato komi a ɲɛ b'i la ne bɛ la musa ka mɔgɔw k'a ma ko i ko an ka boli fara na k'an bolila an bɛ de kɔ an bɛ ku an bɛ ala de kɔ n y'o de f'i ye aw denmisɛn minnu bɛ yen n'u bɛ ala ɲini na minnu bɛ ala ko la n'i b'i karamɔgɔ nɔfɛ i tɛ karamɔgɔ nɔfɛ dɛ i bɛ ala de nɔfɛ i k'o de dɔn f'i bɛna karamɔgɔ in f'i ye ala de kosɔn o tuma i k'a dɔn ko ala ɲɛ b'i la karamɔgɔ caman bɛ yen a bɛ kanan sɔrɔ ka fayida sɔrɔ a ka kalanden sababu la ala bɛ fatuw kɛ karamɔgɔ dɔw ye kalanden de sababu la o la ninnu nana u ko musa an b'i kɔ ayiwa ko e dun an bolila fara ɲɔgɔn ye u ko n'ala de filɛ nin ye ala dɔn n bɛna nin min f'i ye o ni an bɛ min f'i ye dugu jɛra sisan i ka nasɔngɔ ye dɔrɔmɛ 100 de ye 90 de sili kun e bɛ ka taa nin ma kɔnɔ i bɛna dafa 100 la ka di somɔgɔw ma ala ye maa dɔ ci ma ka na o nana ko karisa karamɔgɔkɛ ne ba nana n'i sɛgɛrɛ ne ma an sira kuma la sɔrɔ foyi tɛ ne kun i k'a lajɛ ka n'a fɔ i bɛ dɔ bɔ 90 in na dɛ 90 in fara ɲɔgɔn kan i k'o d'a ma i ka ala ɲɛ t'i la wa ni ala ɲɛ b'i la ni y'o yɔrɔnin ye ala ɲɛ b'i la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu o ye a fɔ ɲɔgɔn ye a ko wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah fɛn o fɛn n'a y'a kɛ hɛrɛ la ala b'a dɔn i sɛnɛ ka 90 in ta k'a d'a ma ala bɛ k'i lajɛ n'i y'a di a ma i b'a di a ma tuma dusukun fana ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma b'o de nɔfɛ parce que n ko i ka lahala bɛɛ kɛ ala yɛrɛ ko ye dusukun ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni dusukun ni ala bɛ ɲɔgɔn i y'a di a ma yɔrɔ min kɔrɔ ale de ka teli o huwa sari'ul hisab aqrabu ilayhi min hablil watin adamaden ala ka surun i la ka tɛmɛ sɔn n'a tajuru kan i y'a dɔn surunya dan ye ni sɔn ye tajuru bila i sara ni juru bɔrɔ ka bɔ sɔn na i sara bon i mana ye o ka surun den ma cogo min ala ka surun e la ka tɛmɛ o kan n'i ye nin di yɔrɔ min kɔrɔ a bɛ dɔ ci kɔrɔ yɛrɛ bɛɛ e yɛrɛ miiri tɛ min na salamu aleykum karisa bɛ yan wa ahɔn bɛ yan a bɔn n bɔra n tɛmɛtɔ sisan n tɛmɛna karisa de fɛ yen a taara se 2000 di kɔnɔ ko n ka n'a d'i ma o de la i bɛ ala ka masaya dɔn masa ni ala m'i da kunna diya mɛ t'a dɔn ayi i b'a fɔ ko nin ye musa dafa de ye musa dafa ye jumɛn o bɛnsɛnma tɛ dɔrɔmɛ tɛ du i kun n'ala t'a kalama o tuma o de jɛ ka taa ɲini ka fara k'a dafa 100 la i bɛ 90 de 90 falen jeli la sisan ba fila e ka nasɔngɔ tile joli y'o ye o ye tile 20 ye alhamdulilah ala y'o de fɔ a m'i ka dɔw la sɔgɔma an faktu min shay'in fa huwa yukhlifuhu ne
ma man ba ko fo yo khalifu min ñebe ala la wona fe wol de ba do wol de ba ko wo khairu rasasin do wakin da ko ka chayade do chen so la ka bo kata chen ku sike ka sa ga chayate na so ga chaya kundo bana min bi balika bo mo kunna na ni sara ko nyani ga buja kata amba di ga chaya imana yi bora ala de fona sireri ma ala kan nema wani nema bela jelin kundu tale meddu ala kala de fena sallallahu alaihi wasallam na ala kala de ala donde ika ala don ajuru kunta ni ya samakata afta gu muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuma fe na bi ni man nema na afta gu ala kala de la sofra doni ya adama soni fendi ala bulu minga bu wala kadon ibe hera misro ala badi ala nyebi la abi kalama no damaniya be yoro ko nenga bi klaro fana malo ndembulu ni yaadi alama kabina todiya o damaniya be yoro ana damaniya te ni yoro aw ka bara e kile yo est-ce que ala donna ali tati kile mais ça be ñoo soro misiri kono albe seli na yada kuma yoro la ko babe nakati ni tala mais ça ala yoro eni mba do ko ala bi kerefa bi kalama e ka sugun ala la kati ninka wala fadama dinka don min chuo do nabila musa ka mo ko ama ko frawno ko nana ay mi ko ale nye bala frawno kam jama sera ay nye bala usera bajima bo ko ba fla nyon so kele fle no yisro o ba be fa ka ba na yake bajija o ba be fa ka ba fen juan be ninka bonga timo beka aywa o di donia be adam ko mo o Allah taala nabila musa do ko alabe ale de se kanin fem fla be bali ni se ga sama ni dalen fla se ka boanye adabali tene bolo adabali taw bolo sa asena adabali ba ati bolo ay ko ko kala ko lam yudrikuna wa lan yudrikuna uma kwana wa utekwana anani lani litahqiqi daman yakuso liman yasahara ski liman yasahara tuma fa nabina wala ko so ala joni ko sini man ngila bi dara yala dew ba ko ni kadu ni ko do sini ala tayawa atate shugon du fuseli masan ne ko chamange vraiment kan ma fato esta ka ban wato kan esta ka tilalam gulum gen flotrie ha kan flotrie ge fantain ha mam de kurun kurata jula abo tay koroko ken musa kay koro yoro nge shugon du fuseli e ga mo ko shin ne ben kela et e gas ere be boss shuina la ga sini ma e be chodo la bolo ala jom ba do ko be ala de bulo otumanika limana seroma nabilla musa kuma ko kalla akuma ko amna lan yudriku no te ko amna kana inna ma yi rabbi akon nani maben no fe ni ka dos la nakete ka fo ini ala be nyom fe ko sa yahdini wajibu da binan kana anan sini ayo to kadam musa nena ala be nyom fe ina ala be nyom fe boro mo na be nyom fe imana ye abe kana ke taki bo ibe boko de la idongo ibo don ibi boko don iba bekene ali Allah taala ni kanga to ko mina nona na le bodo ale bi bola ani min da do ay gele atikili do be na to rubuli anye uda ko ta amata maula ba ko ta mana hadra ni zarafe uda sara kun da ne ka ti pro ki ifra nyonga كلا إنما هي ربي ودنياتي لا ودي منياتي لا أو سا أقول لك سا أما في الإسلام كي كادون كفل إنما هي ربي أبى شو نفهم مني بارودو جودو بو جودو كه نيو جو كي نالا بنيوم في شو أبنيوم في لي يسنو باتو إن على بنيوم في يافهم على جوندو أبورا أبتاما الناس الدعانا على كبكو دو يرالا جومي بكتاما كنا جومي الناس جدالا
yɔrɔ min kɔrɔ yɔrɔ ni jɔn min walima mɔzɔn n'a y'i kɛ ji ka sisan a bɛ sa i y'a faamuya jɔn min sera da la yɔrɔ ji da la yɔrɔ min ntori na i ye wo kɔrɔ jɔn min taamana k'i sigi ntori kɔrɔ a lamɛn kosɛbɛ dɛ ntori ye ba tigɛ n'a ye a ye kɔ tigɛ n'a ye a sera kɔ da la i jɔ jɔn min jiginna cɛ ye nin ye min kɛ a ko nin ye koba ye i don ne ka wuli ka nin nɔ bɔ a fana ye di ji kan ka taama ntori ye nin bila yɔrɔ min n bɛ ka taama ka taa a bɛ ka taama ka taa a bɛ ka taama ka tuba bɛ yen ani ɲɛsin tu ma ale fana y'i bila a kɔrɔ tuba a bɛna se tu ma tuma min a y'i to k'a ye ala ka jɔn dɔ dalen bɛ tu kɔrɔ a bɛ ka sunɔgɔ a bɛ ka sunɔgɔ bama dɔ bɛ ka kamalenin dalen bɛɛ la a bɛna minɛ bama bɛ ɲininka se kamalenin ma tuma min jɔn min y'i pan kɔrɔ k'i kɛ bama kan k'i kun ga a kunkolo la k'i kun ga a kunkolo la a ye bama sogi yɔrɔ min n'a ka baga ye bama y'i wolo k'i da ka sa bama salen jɔn min segin n'a kɔ kamalenin dalen bɛ sunɔgɔ la ma lamɛn dɛ n tulo b'a la jɔn min segin n'a kɔ kana a na se danga na ko kɔrɔ ntorojɛlen min y'a tigɛ o y'a ta ka ba tigɛ n'a ye ka taa bila ale seginna sa ka na a ko na n ka n sigi nin ko tɔ ye min ye n k'o lamɛn kamalen dalen bɛ sunɔgɔ la kamalen nana kunu a kunu na y'i to ka bama dalen ye kama su dalen ye a bɛ kabakoya ale ko nin kabakoya b'i la wa a ko min kabakoya ka bon ni nin ye ne m'a dɔn i bɛ fɛn min b'i ni ala cɛ n'ala y'i kisi n t'o kɔni dɔn min kabakoya ka bon jɔnko min de ye bama in faga jɔnko min y'a faga i n'a tɛ gun kelen kan jɔn min na danga na ntori de y'o tigɛ a kɔrɔ o ba tigɛ ka na ka n'e dalen sɔrɔ i dalen bɛ bama in bɛ k'i bɛlɛn jɔnko min i pan k'i kɛ bama kan ka bama sogi n'a ku ye ka bama faga a ko o min kɛra i k'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ ala kuta de la ala ye bolo la ɲɛsin ala ma ala kira nin tɛ maa ye gansan a ko walahi ne bɛ ala fɛ kosɛbɛ n ka sa n ka baaraw min n bɛ baara jugu o baara jugu kɛ min dalen bɛ ala kan min filɛ ni wasara n ye tuubi ye ni wasara n ye parce que n kisira ni nin kun ye minɛ o kun ye n kun mɛ ni kun kun mɛ diɲɛ ko tɛ bilen an bɛ lahara ko de fɔ ye masa min ye ne kɛnɛ ne kisi n'a ka danfɛn dɔw ye ne n'o masa bato sutigɛ diɲɛ ko ko bɛ yen jɔn ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala jɔn ni i ɲɛ siya ma wagati jan tɛ koyi anw ka wagatiw ye wagatiw de ye anw ka wagati o ye wagati surunin ye anw ye kodɔn wagati ka bɔ 30 la ka na sisan na 1930 ka bɔ o la ka na 30 ni 40 kɔnɔ an ye kow dɔn o la ka bɔ o la ka na se sisan ma an ye dɔ ye hali ni denmisɛn minnu ba kun ma furu wagati i y'a faamuya an fana ye dɔ faamuya ala jɔn dɔ kun bɛ yan bamakɔ kɔnɔ yan bamakɔ kɔnɔ ala jɔn in a nɔfɛmɔgɔ dɔ bɛ yen a nɔfɛmɔgɔ o fana ye ala jɔn ye n b'a nɔfɛmɔgɔ min f'i ye ale de kun kelen bɛ ka juru siri a ka so yiri la sufɛ n'a bɛ wurudi kɛ a bɛ juru don a kan na n'a sunɔgɔra juru b'a sama a ɲɛ bɛ yɛlɛ a ɲɛ bɛ yɛlɛ pour que a kana sunɔgɔ ha silamɛmɔgɔ ala tɛ sɔrɔ gansan sa bamakɔ yan ni sunɔgɔ nana la a mana jingɔ n'a kelen juru b'a sama a bɛ ɲɛ yɛlɛ a bɛ ala tɔgɔ ta dɔw de nana bɛnbɛn siri ka nkalondaw la ko bi u bɛna taa n'a ye kube la n'a sera kube la k'u b'a dɔn kaso la bi ale sɔrɔla poyi ka kɔn ka na fɔ ala jɔn ye ayiwa n karamɔgɔ ko dɔ bɛ ne nɔfɛ dɛ a ko bɛ n kun kan bi dun ko don a tigiw natɔ bɛɛ n'u nana
fɛn min bɛ ka f'u bolo nkalon t'a la dɛ n'a dun sera kɛnɛ kan dɔrɔn n bɛ don kaso la ala kɛra ko unsur akhaka zaliman aw madluman i balima dɛmɛ n'a bɛ ka maa tɔɲɔ a dɛmɛ ni maa kelen bɛ k'a tɔɲɔ sababu ya n'a bɛ ka maa tɔɲɔ a ko i b'a ladi k'a bila ka na sira kan k'a bɔ tɔɲɔni sira kan ayiwa yɔrɔ bɛɛ ala jɔn ɲɛsiri tɛ dɔrɔn ka don so kɔnɔ k'i sigi o bɛ kɔlɔsi ka dɔn ka taa dɔn min nana ka ale bɛ minɛ bi o ni kulo de donna so kɔnɔ a kan ala ka jɔn bɔ ala ka jɔn a bilɛ ten ko banna ala ka jɔn bɔ ala ka jɔn a bilɛ ten ko banna o kɛra ka da mun kan ayiwa olu kun ye dɔ de minɛ u bɛ ba tigɛ n'a ye kan babili kɔrɔ fɛ sitɔdini in bɛ yen a mɛnna dɛ min yɛrɛ la k'a sɔrɔ yen i y'a mɛn tubabu ye babili ka sitɔdini in to yen nin b'o bolo ka na k'a ye sonyani kɛ muso bɛ ne nan'i sigi o don adamadenya ni bi tɛ kelen ye adamaden tun bɛ miiri i kɔ la i danbe mɔgɔw tun bɛ miiri o la adamaden kun b'a yɛrɛ faga k'a fɔ k'a fɔra o ka fisa ale ma k'a fɔ ko faso kɔnɔ k'ale ye sonyani kɛ maa kun b'a yɛrɛ faga a b'o kɔrɔ dɔn k'a fɔ k'a ye jɛnɛya kɛ kana adamaden bɛɛ kɛ warabilen o ye nin waatinin de ye koyi mun y'o kɛ nin ye an karamɔgɔ kana bonda dayɛlɛ n'i ye babu dayɛlɛ babu bɛ fɛrɛ kojugu ayiwa an ka da n'i y'o kɛ yɛrɛ dɔnbaliya fili yɛlɛma n'a ka fili i yɛrɛ ma mun na anw donna cɛkɔrɔba minnu ma ala y'an don minnu garisɛgɛ la walahi anw baw kun tɛ taa sugu fiyɛ la u tɛ taa nasa wallah an ka du kɔnɔ bulon fila de tun bɛ yen bulon an bɛ sigi bulonma min kɔnɔ i b'o ye ɲɛfɛ bulon wɛrɛ tun bɛ yen a tɛ don yen an baw de tun bɛ yen u tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si u tɛ taa sugu la anw balimamuso si ma taa sugu la ka taa feere kɛ cɛ de tun bɛ taa nasa cɛw de tun bɛ taa nasa dugu jɛra u b'a f'u ye u bɛ taa nasa ka na n'a ye o don na min bɛ dun o nafa tun bɛ anw kan o de kɛnɛya b'anw na ka tɛmɛ aw sitandenw kan i y'a faamuya fili yɛlɛma ye jumɛn ye o cɛkɔrɔba minnu tun bɛ mara kan k'a kɛ ala ye fɛn dɔ fɔ الموت والحياة كل نفس ذائقة الموت تربي أمن صار ويا شريعة سك أنكا جنك شريعة على كشريعة ما تربي وسك أنكا كفر أدم الدنيا كشريعة أدم الدنيا كشريعة ودو بمقول سكين دون بيسكين فدي بناسكين منين فد دو بالا ولي يكون دزلي nasa u fɛ hɔrɔnya sariya b'u fɛ yen hɔrɔnya parce que maa kun b'i den don o don kama i b'i den ladabu ko saba kama a fɔlɔfɔlɔ i b'a ladabu diɲɛma in ɲɛduna dɔ bɛ yen o bɛ k'e la sisan o fɔlɔ waati o tigɛ o a kana o ɲɛduna ɲɔgɔn kɛ kɛnɛma mɔgɔ la n'a y'a ko la o y'a ka lahara ta ye o y'i bolo bɔlen ye den na i bɛ den ladi a kana jɛnɛya kɛ n'a ye jɛnɛya kɛ o don fɛn dɔ tun bɛ yen fɔlɔmɔgɔw bolo u b'a fɔ dɔ ma ko dana n'o bilar'i la bolo wɛrɛ nin ye bolo wɛrɛ nin ɲini k'i furakɛ o y'u denw kisi k'u lasiran walimusow ɲɛ n'o ye k'u lasiran cɛkɔrɔbaw dɔgɔyali ma dɔw da yɛlɛmana tɔn fɛ ka taa i tɔ na k'i da yɛlɛma ka t'i tɔ na mun na i ye kuma fɔ mɔgɔ dɔ ma mun man kan ka fɔ a ma o don a dalilu bɛ yen ko maa tɛ bere t'i bolo ko wulu k'i kin ayi a dalilu bɛ yen hali sisan a dalilu bɛ yan dalilu minnu bɛ yen o bɛ yan parce que adamaden de kɛra fugari ye adamadenw ye ala ka sira bila ka sariya bila anw denw minnu fɔra faw kɔ anw kɛra den lankolonw ye maa lankolonw an y'an musow bila k'u ka bɔ ka taa sugudiya la
ko flado muso nya siranya wal matagala ngulunya ndum chorba mun ngumbe tagala ngulunya to lu tare koy wolu taw bala no fa ala fani ga akedo ye nimbe dum ni ala budu ko duma wa glis kele mboka ne ka du kono e fa ga du kono mo bamu ndio kele ngilen be ka du kono be beti dewni moduna na am be gara fare aya ala ka hake chen ala ka hake chen e jumai aya muso bla ku ka boku ka sira la bluye Sayyidina Ali ko ni sibnya kelen fere di muso ma abe sangelen fujuru do iga sibnya kelen fere ni ya di muso abe sangelen fujuru do iga odma ni sibnya ta na madu o sangamade Allahu akbar olumin bora kalabla sa ko taraka dange manona kame fi min no mu sega fo eboli fo wi manona kame fi ni akikuire ko nyon fo ikoroye ski ayo ye ko kinyango yesawa ye ko to to yesawa kana dunya ke sa fo manno ni ndo dugul ni somo be dugele ni somo be ko na droma kele ni klaka ha be do mena ku do kasola ko ska koro na so do horonya da falembe do tu dum to no madda do na flak ngoro kadi horon dim to no madda doblo abe baraka do na flak ngoro do na flak mi bolo stande o do na flak len do komi folo barka ko mala on jashira ala barka bo war la ka war jashamulo on jashira ala barka bo war la ka war jashamulo ita folona ko gorko karsa dolo bakelen soro ha uma ko karsa banin kanu jurula bakelen soro li dai banin kanu jurula wa kala mu yabi ya ga naso mo bobo era boko chena mache gwansande on die ala tanache na ya ala tanache parce que ko ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا فضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين أقول لك لما قال كلا شامان شيكا كونيه كتام منتون شامان ما أني منتون ني بنا جلون ني فانتايا جلون ني الذي أدورا ونسكي دمكشي كتوبي كما هما mami nanga la zabana nanu damashi maso makede duskun de jara shetane be baraju nga ga shetane ya masruye ere na alati jina ya kai odo an ci ko be mo la sra wal muso ni min ho fora musabi aborola ango ngwante farala ko faste na fa wera dauma sida na lemblani abeje na kile ko folai abeje na kile ko roi ka doko jere mandi alai فيا فقراء قرآن سورة النور كول يستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله ما من نلا فرفان بما ما فرفان صرفه يسوم لي كنا جنايك فلا كتا مسافروا بما مسبي إذا وري ربا مسوق توي رشيلا هي كل كيبك من كوي كتش يعني كدولة وي إيش تبانين دي وي إكفواريات تودي وي إن رشيتو دي جنام من كإن رشيتو دي alaman shara silmi nde ni adama den ba doki ni ala be nyofe ko chama be sidoke bo itoke anata man wala gana wala na tawfani una ta musa bu agarari sudadu usere stadru non zonge itobulla kwale tamalo aban nimbulo be la boshi zonge itobulla ro ki bule ro kati ishuru stadru njiro musunge sarubulo odo to wude biya ma ka sai bolo mun bul baton na kana nyefo uta yoro mi ko mi yoro do ni ndo yife ro folo tikine la nun sero ma o so ka ta kuwela o mena to na fo oye aywa jama'ati ga do am yen so no mena to assalamu alaikum
taa fɔ tubabu ye cogo di olu kun bɛna min kama o ɲinana o kɔ min bolo b'a to ko ala teri ko bɔ ala teri a bila ta n'i m'a bila ta ko dɔn na fara ko kan a bila ta ale ka bɛna min kɛ o tɛ dun min don n'u bolo sa o bɛna segin ka taa fɛn de ɲini faso la ka na k'o kɛ sɔrɔfɛn ye k'o di n'o bɛ di tubabuw ma u bɛ kisi cogo min maa ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sini t'i ta ye sini tɛ maa si ta ye sini ala de ta ye diɲɛ tɛ maa ta ye diɲɛ ala de ta ye ne b'o f'i ye tuma bɛɛ o kɔni a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ maa ta ye diɲɛ ala de ta ye kana sira maa si ye wa kana nkalon tigɛ maa ye kana tamaki maa la n'a bɛ min kun ala de b'a jagoya a b'a di mɛ e tɛ o maa bɛ siran maa min ye i b'o sɔn i bɛ siran maa min ye i b'o sɔn dɔrɔn ko dɔw bɛ yen u bɛ n dɔ y'u kun bolo wari di ma ko hali maa min sera k'a sa tɔɔrɔ ma ala kɛra ko sɔnni fɛn min ka jugu o y'o de ye ka siran maa ɲɛ ka fɛn dama ala ka an kisi a tɔɔrɔ ma o mɔgɔw bɛ yen ala kana an ko ye maaw k'i ye k'a fɔ ko karisa ye ala jɔn ye ka t'i sɔn karisa bɛ kuma fɔ ala kama ka t'i sɔn karisa bɛ baara kɛ ala kama k'i sɔn min de ye sɔnni fɛnw ni tanumɛn ye ala m'o kɛra n'o ye o de kosɔn maa ka ɲɛ i ni ala cɛ la i ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala kɛra ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn foyi ma tiɲɛ o tuma bi wala bɛɛ de bɛ n'a ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ alimusilimu silamɛkɛ yanzuru silamɛkɛ i mana ye tuma o tuma n'a bɛ filɛli kɛ a bɛ filɛli kɛ ilama ka taa fɛn de ma lillahi fɛn min ye ala ta ye ta'ala masa min sekɔrɔtalen bɛ alayhi a kan fɛn min ye ala ta ye fɛn de caman bɛ yen n'ala y'o di adamaden ma a tɛ dan dɔn min o dɔ ye jumɛn ye i bɛ filɛli kɛ ni ɲɛ min ye nɛɛma min b'o la ala de y'a d'i ma ni sen fila ka kɛnɛ i bɛ taama n'u ye fari foyi t'i di n'u la ala de y'o k'i ye ala ka nɛɛma don i bolo fila ka kɛnɛ i bɛ sɛbɛnniw kɛ fɛnw ta n'a ye bolokɔnidenw dafalen bɛ tugukanw dafalen bɛ ɔwɔdudu minnu bɛ i la o shadadna asrahum masa min ye i ka miskilɛriw sɛmɛntiya barika dɔ o masa ye i y'a faamu silamɛkɛ b'a lajɛ k'a fɔ nin fɛn fɛn filɛ nin ye nɛɛma de ye bɔn a to o nɛɛma in a t'o dɔ fɔ yɔrɔ dafɛ fɔ ala bato o de b'a to ni seli fana sera a bɛ seliji ta n'o bolo n'o senw ni o ɲɛw koli ye ka wuli ka taa ala ka so kɔnɔ ka na tubi kɔrɔkɔrɔya ala ye a b'a fɔ cogo di a b'a fɔ alahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ale ye tubi kɔrɔkɔrɔ a y'a fɔ wurare a bɛ seli fana fɛ lansara fɛ fitiri fɛ safo fɛ sɔgɔmada fɛ a b'o la sanni ka taa se o bandon ma bandon de b'a la ni banna dɔrɔn a banna ni sen ka baara banna sen ka baara bɛɛ jɔ sinfɔni tɔw bɛ baara kɛ sani ka taa se jati bɛɛ ka baara banni ma ni bolo de ta banna o bɛ jɔ fɔlɔ mɔgɔw k'a paralysé a bolo de ka baara banna i ma sa fɔlɔ ni se ta banna ko karisa fiɲɛ ma ni daminɛ na k'a kɛra bobo ye ni si i ma sa fɔlɔ ni saya kɛra don min o ye baara bɛɛ lajɛlen dɔrɔlen ye bon silamɛkɛ de b'o lajɛ k'a fɔ nin fɔra ala yɔrɔ wa ni'amin ani nɛɛmaw la tu'addu nɛɛma min ni maa tɛ se k'o da iktanafatuhu min sa'atin uluqihi nutfatan fi rahmi ummihi n'i sigi k'a lajɛ kabini don min nɛɛma ninnu nana i lakori i ma ni jilama n'i ba de b'a kɔnɔ nɛɛmaba don dɛ o jeli jeli bɛ yen mani bɛ bɔ o la shaba bɛ bɔ o la muso b'u bolo muso mani bɛ bɔ a la shaba bɛ bɔ a la nka saya tɛ den sɔrɔ n'a ye den min bɛ sɔrɔ nin kuma in b'o de kan n'a fɔra den ne min bɛ ka kuma e ye ne ko don e ko don ani e min bɛ ka an bɛ a lamɛn jeli in fana sera k'a ɲɛ alahu kana bɔ manijiya la kana kɛ jeliji ye kana bɔ jelijiya la kana kɛ sogokuru ye ala ka inaya b'i nɔfɛ ale de bɛ k'i lamɔ k'i kisi k'i tanga alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqaddarna fa ni'mal qadirun uma aw daga maniji la ba min la fulendo sai maniji an o sabati ko bla sabati yɔrɔ la min ma fa ku ya ledo
ma fa ku yolido ay ma fa yani ci ko mi no doni mi le bisika ko keke na doni ntire si ala mara ko to ba ke sisan ko be bran emzo bran chess shawata ko ba ga bran so peye ka da gedenyi atte ma fa wero so rubulo dunya duma ala masam no doni mi ha o masa kana siro de ga barka da wode idan masaro masanya ni sara ma ya ta doki sara ma ti kabru woro da en ya bara bage kasa ni masala ni ma ala bado Allahu akbar wa tasairuhu ila an yulqa rabbahu no bana ibena bo katama ngoloka ke gabaro ke fili ala kata nyom kumbe do minu ika saya do yi minu flewe ala ka nema de dilendima fayashkuru Allah wadi ko so islam ke ga nga barka da alai ta'ala masami sekoro talembe alaiha nema nunga bilisanihi iko ke ni menyi bihamdihi ni Allah ta'ala tanmiye wastana'i anika boya tanula sayi alayhi alama bima ni fenye huwa ahluhu ala ni min kaka oyi juma wa tanmi mai ala ni wadde kaka ala ni bato de kaka ala ni barka de kaka ala ni fitri wala yamanga ewa wa bi jawarihi ani isimfon simfon min be kala bato noye barka da ala ni simfon min dima kasa masa kan de bulo de nila mukan yel yano bulo tira tira kan de ba ba ko bo chura kasa na mesi sabanya de wal mangala de sabanya bulo de be ne ba kalamu ne uchi bon masam ye bulo ndi barka da ala ino bon la lettre sabanya ibe lettre fle ni yeksemi o de bila ni ba ni nyebo ye ni no doniyati la fo ni tara do fi ndo ga kala na sa luka sinyo fele kala o fele be nema do ya ala bolo na fo da sira adama de manoy na ije dola be do dima bi taskhiriha fi ta'atihi jabar ya da alai ala sira ka sinzon ma hay min fle li ta'nif abisin ga ta limiami ya famu ni jawarih o sinzon min dirima ala sira ko kuriye ga alabato nayi ma chaman be sinzon bula ta alabato ken nayi emin ta nala yo kole ga ma barka da alai فيكون هذا أدبا منه مع الله تطمع سانين جرا إنه بكال لدبي إسلام كبلو كان يشي علما من على بيراني إلى دبل ما نفع إنه يمندو إذ بري ليس من الأدب أما قد لدبو دوي في شيء يفوي بنجلما كفران النعم من على نعمة ديما كان نعمة ينفتر وليا وده لدبي ما يمكن كي أغني la bushi est-ce que la dame wala kan nema la bushi ni afitri wala te dore de imman nema indo adongun fe adongun ne jino yala batole fa man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasaniyasiru lil yusra yusra alay hayran min ki yodi alam la ilaha illa allah muhammadur rasulullah yochetiya kato ko kan akwala bi akoka ala bo tikila man no ya kata no ko masra no aljina koy na bra ko aljina wallahi ni yebato je alay ikra france re alay ikla alay isra bagay alay aljina tashiu ibe ne masrol dam na jinyaro yam ko sobe eka sala alanya ban isra na alanya alay femin di masoni fenna di alaga joma alanya bala ibe min di dra bonoro blama ibe min di bonoro blama ibe min di bonoro blama maukan tamman min fenna dika ya famu ima do aljina kono fule abe ko mi do na kono skedo mani da miri na so ibe soni min fenni ni ma di nyi ko so de jiye koso o da ko fali ni ma ko koso ni yake ala de koso ni da dure bi damu surala ni fermi bi ka damu surala o dilila ni batu bi ka ka damu surala ni fermi kala ala koso ma be damu surala ma ni fermi ka ala koso damu tola Allahu akbar wa juhud fal al-mun'im
maam ye nema dima akaf samantiya ko nangani ay mu fola watanakuru lahu wal mak ikodo mai tafo fiu wal ihsanihi anaka nyuman kya ikodo mai tofo wa in'amihi anaka nemo yolu nangari wallah ala subhanahu senya bai yaqulu ala ko وما بكم من نعمة فمن الله سورة النحل كنا أكو أو أدم الدين نما من بولا ما جاء أوما جو تت إفتت إبتت إنشتت كلتت سنجتت ها فندين تت ننتت أبوار على ديورو وما بكم من نعمة فمن الله فما في النور بقول لك بني النعمة أنما ولا على دي لك يشاء أيوة ويقول سبحانه على كوكورا مرادين جسم وإن تؤدوا نعمة الله على النعمة من كوي ناكو كابادا لا تحصوها أستيقع جتدون على النعمة من كوي تي إسكي زانوه كسرا دوه برو إيسي كاتي باني دونا كنا بلا بلا دومو لتمنا يدمني منك ودمني ye hera di machugo mi andi kuma badende la isgi lembe mare be dum solo don na don nye gugu la yulla ki blat kala mago ama se kari la isgi lemma na to ni boga dima yo de go alhamdulillah rabbil yo jake de wam yin solo ka bo yulu la ya ko donna kana bila bila e ko da ni bi se ko da no buru ko yuru min dirima non dengere ni min dirima mon to mi yuru mi ya bashito ani kini to min dirima ani nasu min no so yesu morsoni min daga dima ye je min no so ye morsoni min dima ye shed no so yuru ni min dima e ki si ki bo jete sa ebe danola la tusuha ato jete do fadhkuruni ala ko ayna ala ga hina kusuma adhkurukum nefere na aw kusuma nebe hera min gaw yayo aya mirji go ko jere na hakiri to awla washkuru ala mako bila washkuru li ay barka dani alay wala takfuruna na fitil waliya min filani min suratul baqara wa yanzuru al muslimu abi wajibi islam ke ga filali ke ila ilmihi ikaddo ala ka doni ko laje bihi ala bi kalama chumi ko don wattilaihi ani ala yiyini be ala jami'i ahwali ga la halabbe kay ko do ala yiyini ni ka la halabbe ka do wajibi kay ko do ka fala nyabila fayamtali qalbuhu no kare diskuna fa minhu kabni ala la mahabatan siranyala wa nafsuhu ya imina la fa lahu ala la waqaran bingala imana ye mai hera mingi ni yodo nganye bila ni bodo aka nyimanki yebe ko do kutako da fe na do ka nyebila no kera ni bella fa bunyala biskun be fa siranyala alanye wa ta'ziman ani bunyala alay fayakhjalu no kera di rab mamalo yaw min ma'asiyatihi ni mire ne dire mi mo ala ko dawa na bo ni ro gibta ala ko dawa je wallahi ne ma nga yeya ha fo islam ko de doila ne ma nga yeya ni ma nga yeya ni yo doila dron abana gijira ni ala ko dabla ni ro wallahi ne ma nga ta don ya Allah ni ma nga ye baron ta yoro la ni ma nga ye ala ko ta ko shike yoro la ni yo dondron abani o samaya de binyo ite ka sara do ma de ala ni bam be kana naso wala me ima wari ni kata abani tike kala ala de na bi sigilema ka to ko min ni bulo ida ka bi fe ka daw ka kwa yin bi no de koso ni kera horo ni ina kuta tudlo ki ngoso kana ni ma to koso enyo go mbe dugo lu ga giri lo mangere na fe a cha mo nen sigile mi ko aduma ala de anati ka dima ita soro chugodo ni kira horo ni si ka imiri ni flen no koro ya ala de nan nema atoko so idon nasra ala mitna taala kutake yorola fun kaso islam kala ni bi ladabu yi ala no fe
أيوة ويستحيي من مخالفته من غير إيرنا سامي على كيامر كان سليما مخالفته أفرق على سلي أيسو وطاعتي مي بنا كسلي ومخالفة أفرق مسافرو هكذا جناك مي مسافرو يبعتوك مي ترى جناك يمخالفة ni horonye aka ho nyema koso ina same aka yamaru kan sosolima wal khuruj an ta'atihi ina same aka bobwani makabwa ala batolima fayakun hadha min kara in hinaka adaban ladabuye minhu kabo adama dunyoro ma Allah kafara Allah ta'ala ala sekoro telembe bari laysa min al adabi ako ladabu nyimanteo في شيء في الدنيا أن يجاهر الأبد جونك تا بانينجا سيده أما كا يلقولا بالمعاصي نقالا كتاي اسكي إمتلك أما تا هذا مدينة إمتلك وجه نتافك هي إكي جوج بولونا مدينة نبيتايا بيان اسكي ويه لا دبويه إمتلك شيء bon sango ala ka joni ala che ala kutaku kano dakeneka kada ala kutaku dakeneka ni dakeneka ndoro ibora ala ka joni mon kono kana kishiro kana ala kutaku dakeneka ala kutaku dakeneka sharatu go ko tigla ma korofongo ko dagalembe man ba kala ko ko da kan yara ma ko go haram yara ne sa mi ata da kan ka ibo fo pia fo itola ibrahim sura ko so be aw yuqabiluhu wal mi gi makum men ngoya bil qaba'ihi ni ko juuye jamu qabihatu de baram ka juuya ko fembe be bara juuye waradhaili anyu ko majnun وهو ألا يشهده أدو يبيلا وينظر أبقى فلان إليه كتيمة أبقى بمين قالن يبيلا أبقى فلان إكاكي هوروني كانتو إكو يرى على راكي ينوي نيا ولا دابادي ماما بي لو ما يكو على كوتا إبني بابو كنو إبني كنو إكان مسر علاني إكاملو ألما كان على كوتا كودا كنكا alay yara kuta koda keneke ni ala chela emine chuuni momba bulu emine chuuni momba bulu maw bulu mam nyala ala ka jombay no tikla mago ka ba ala kuta abe sen façon ni mina chuko do dawka aboke kama to waju wala ko so niya minye an gonda ne mo bulu kana hinin ne kati malakande ala ba kala makati nika قال تعالى الله تعالى كو ما لكم أكم بأوي لا ترجون لله وقارا من سورة المؤمنون من بأوي ناتب بينجك يا علي وخير خلقكم بس على الدنيا ودعت وقارا لا هلا شامة مسمي باكي بود منيجيلا جلجي سوكرو كان كادم الدين دفلي كيبو دمسنا كنو دالنده كنا كنيسي كنا كتاما demsina baraw ke bara munum be ni yere be kalan sumu ke fiyo yo beke kana kodon kana sedima mu ba to masami yo ki ni to don ko bunya odman ni ya min salima gharraka bi rabbikal karim ya adam dem ni marsa ki blay ma bayna alladhi khalaqaka masami da fasawaka كي دكي فعدلك تنكلي في أي صورة ما صورة يبي شاء نويا جا ركبك يي لو جولا الله أكبر نقول من بيه بام باتو مدى قبل دي من كلي بنغانا من يبالي على باتو لما من ينغا kapatunan kelen sen kelen tige kelen jiyani ibe ka kusigi bilalen bɛ ibe kiyanga ya killa ko de ko bɛ ni telo shufa ni tari dai daro la hali
kodo sugo di dalma digo ni dugo dalma nyaa ko o kesa ga diga taniga ni bali ala batuma mati ta ala do ala de fana sirayima ki bo ifani bagar segela sama be ifani bayu do kalama ka kalan sira yurula yesra mi la to sira fa adoro ina fara ma kishilonga nya ga ni na yande ski madalondo mo e kosa imede alondo on la chorbo ka watila kata 40 la kana 50 la ha ka bo 50 kana 50 la ka pantalon do ndoye ife ni te pantalon do ni ba dogo de iba do kata ble tirdo de fe ni shukoro na bo kata yala iba do ni na ibita ble ate kula ka yila bi ko sona ko ni ha 60 mene 70 kala 80 kala 90 la o kono koni to ukan da dauna na jo itaro fe hala alla da nyima ya reference abatara de mun be jamana kono don ma chenu ma tachenu gal hala dim so kelme kati ya rabbi la hala deka ina ala tanyo fe bina ala tanyo be sini yemunu tala halata to do be ko be tawreta ka shariaka do be ko be linjila ka shariaka wala mun be nubo ka e ka batara filin nu to do tara mamu ne joya la sa ko bla ni ma fo kilende walma nde jamana to don ki kuski bla ka muro ikunga ayo nyeye fuyi ni ko ni waray ala kala doye dulla ko sinya ga salama ko sibi bayna ga ako ko ni shetane ga sauraya de tan bi ro doyo tan woni sai san bagale ni san ke benan ni ko an gan ba ngasta wakati de min da min ma on veya do rete de ni da on veya kogulo wodo ko medoila kogulo en me yari bo konno oye chanto model doy wal manga ko kalison model do ko yoy abed laf fi mude la iba ba finfirina kadima ibo de don ila ibo kesani ngata se chama ni dona chayala ni selijira do me kulishibe dima ile kulishita o kulishira sa kulishi se na banu be chorba do kumbodo oni sam pandon se dialen tekelenya no tekelenya ni ta odo ile da buye sa ta shetani kata sira de نربته وقال ألاكو يعلم ما تسرون ألاكو قال بفن كلامه أو بمن دبا أو كنو ألاكو كابو كلامه وما تعلنون أبى فمن فكنك ألاكو كابو كلامه داو يمين فوكو كاساتي بتوكاتك وغادي دوسري عليهم فلاني ناس نتدورو بسرعة فراكا أمبو فراكا نو سيرا أنا سرو قابلا وقال ما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين أقول ما تكون يا محمد اتكوي في شأن كن شلا وما تتلو تكلمين يمنو كبن كنيلا من قرآن كبن كلام فينا ولا تعملون من عمل أو تبارا يلك جنيا بارا بنجل شلا إلا كنا عليكم شهودا في كاسو هنيا باولا أو مسنيا باولا أبدا كانينا أشمك أنغو يبدو على من دول مكين لجي إبا أبلودتا إبا سرودتا ودكوسو now ni yengi be jambaga ambe yeledi nyabe ni ne ko Allah Taala da kala masa akoni awin bege la ago makaro
ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين. أقول يوجد دبل سيلولا أو مسافر يانجد دبل سيلولا ولتد لرا أونينا أون تمكولني ولتام تكلم أقول فانظر إنك فلالك كيف كان عاقبة مكرهم ويدبل جوجو مصر كولا بانجلا جمعين. أيوة نمودو إنا أو مسا دمرناهم أني وبندوكو هلكي وقومهم أجمعين نوبا موبي. أقول لكم ومكر الله والله خير الماكرين. أقول يقدر بالسري أو ألا فنيا قدر بالسري أقول هذا يقدر بالسري لو بلد الناس وحير ماي ويمكر بك الذين كفروا يثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكر الله والله خير الماكرين. ما من يقدر بالسري محمد ukanyuma yesu muno dogo kuko idoka sula kadatu kidara dogo ko ukisiri ibla somo uka isiri kibla somo dogo ku kifa dogo ku ki yeleso nyameka kilabo jamana ko uli utadla ala ya tadla dabalit mama bid dabalit dalat kad dabalit chakayin katnika amsa kechu nyuman na katnika alma msta dabalit amia ziyada dabalit gabati yado aha والمسلم وينظر المسلم اسلامك يجعل فلان كدي اليه تعالى على سكرة الماء وقد قدر عليه اكاد دونك فو على السنين مال عليه التي كما واخذ عليه من بناسيه نال التنشي وانه كادو على لا مفر بليرشته له عليه ولا مهرب بليرشته ولا منجا كشيرو الشتاء ولا ملجا سميرو الشتاء منه ألا إلا إليه فليس كده كتعلم ألا بيقولش إلو نقبل يرانيني كيف تأتي كسم يرانيني أتكمي فهو وليس وراء الله للمرء مذهبه أدم ديني ترى تقول تقول بس ينعى رسولي ni tara boli ti bolo ni alate kishi ti bolo ni alate disimo ti la ni alate ni fem fe nyini abere jelen finali bitage jume che meso ala tamasa o de se goyem ha ikanga sama da so amase de se kama meso ala tamasa o te gwan sanya de rosi de sera aso de sera piu like adul tawrata aduma dena di sorati la na Allah ta'ala ce ma la janga Allah de ka kunoro aywa sera jora fayafiru ma sama ka buli fayafiru ilayhi ta'ala ka buli ka ta'ala dimma wa yatrahu akif ifli bayna yadayhi Allah ta'ala nyekun lana wa yufawwidu amrahu ka koto ilayhi ta'ala bulu wa yatawakkalu akif wa kala sama alayhi alaka fayakunu no kara silamake innake adaman وإلا دبوية منه أدب دين بلو ما ربه كفرامك وخالقه ما دبرك إذ بري ليس من الأدب لدبومك في شيء يفوي بينجلنا الفرار كفير بولي ممن ماني لا مفر بليوته منه ما ميني كي بولونيا وقد دبوية إذا تو أني بيلا تدبي تايت يجوز ما بجا نيمي بوا بوا نيبلا لوجا dimana doga abiti ga bilgi bulba wace muna da bin na fa ode Allah ta'ala amma ka masira lanya musaba amma yin sa kuma ya babu min daire ya babu ba da wani daw ba jofe min kasar manga toni manga tonna ni toni min turala anan wadafa insha Allah amma ba mu wai kuma أنت الوهاب يا ربي ربنا أتمم لنا نورنا يا رب واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.